Sibiri juin kalo tile 27 san 2026 DMS TV channel muso ani cɛw ni ɲantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafoni bamanan ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jari la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ min an ka Mali fintigilakaw y'u kɔni cɛsirilen bɛ sanga ani wagati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la opération kɛlɛla walasa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw dɔ b'o lafɛ ka olu ka lakana sabati wa min yɛrɛ kɔni Mali jamana ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw tɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 24 san 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'u taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kida région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka dimi juguba de don banbaci walima o la ka n'a kan u ye tiɲɛniba de don banbaci walima o kun Kida région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen localitéw la walasa ka se ka banbaci walima o si latunu ka bɔ nin yɔrɔ nin na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 24 san 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'u kɔni taara opération caman kɛ an ka jamana région caman na opération minnu yɛrɛ kɔni kun cɛna ni dimi juguba de don ni banbaci walima o la nin région ninnu kɔnɔna na y'an ka lakana tigilamɔgɔw olu kɔni fɛnɛ b'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw n'u b'o la fɛ u ka lakana sabati la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko juin kalo tile 20 ale ni juin kalo tile 21 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Kucala commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni opération dɔ kɛ Kucala région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka réseau dɔw yɛrɛ kɔni ci n'a yiralen don k'a fɔ ko ni réseau man yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don suyɛnni yɛrɛ de kɔni ma ni marimafɛn wa yirala k'a fɔ ko ni réseau man yɛrɛ kɔni sen donna binkani wale dɔ la min yɛrɛ kɔni kɛra sira la sira min bɛ Signeni Dereso localité yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la min OCC ni office central de stupéfiants ni cakɛda y'an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛn don ɲanamafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni cakɛda ma ni yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ sanga ani wagati ka fɛɛrɛ latigɛ min ye ɲanamafɛn olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔna cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko juin kalo tile 19 ale ni juin kalo tile 20 ni ɲɔgɔn cɛ la san 2026 min yɛrɛ kɔni ka ye OCC cɛdenw ye k'olu ye opération ba saba yɛrɛ de kɔni kɛ ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛla ni bolodali maa 7 kan ale ni bolo dara ɲanamafɛn ale ni furakunta caman yɛrɛ kɔni kan ni opération ba saba ni yɛrɛ kɔni senfɛ ka région kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka OCC cɛdenw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min OCC maaw n'olu yɛrɛ kɔni opération kɛ n'u y'u bolo da ɲanamafɛn ale ni furakunta min yɛrɛ kɔni kan u kɔni bɛ fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sugandi don min yɛrɛ kɔni na u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka tasuma yɛrɛ kɔni minɛ ni fɛn kuntan nin na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko ka sanga ni journée internationale de lutte contre l'abus et le trafic de stupéfiants yɛrɛ kɔni seli an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o kɔni ɲɛnajɛ bɛ kɛ san o san juin kalo tile 26 ko ka sanga ni don ko fɔlen yɛrɛ kɔni seli ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu ye tasuma yɛrɛ kɔni minɛ ni ka bila ɲanamafɛn ale ni furakuntan caman na a kɔni yirala k'a fɔ k'u ye tasuma minɛ ni ka bila ni fɛn ninnu yɛrɛ kɔni na ko fɛn ninnu feereli yɛrɛ kɔni kun bɛ taa fo sefa wari miliyɔn 110 yɛrɛ de kɔni na Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni tajimafɛn ko crise yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati ni yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanuko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale bɛ opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni wele ni ka sigi ka fɔ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la walasa jamana ka tajimafɛn ko bɛ lahalaya min na ka se ka o dɔn o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 min y'an ka Mali feere ni sanuko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale kɔni ani an ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye 26nan yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kɔni bɛ u da se jamana ka tajimafɛn ko lahalaya ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ tajimafɛn donni ko la nin wagati in na jamana in kɔnɔna na ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛ minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na
Ni aka Mali fintigilakaw sanga ani wagati olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛla jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen walasa min banbaci walimaw ye ka se ka olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. O ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 min ye état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 24 san 2026 komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u ye farapu ɲɛnamaba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin mobili dɔ yɛrɛ kɔni ma o tun bɛ ka bisiga mobili min yɛrɛ kɔnɔna ko farapu in kɛra ni ka ɲɛsin mobili in yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ mobili in tun bɛ Kidali Ouassiya fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali fintigilakaw filɛ ne ka farapu min kɛ ka ɲɛsin mobili in yɛrɛ kɔnɔna ko farapu in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ. État-major ka kɔrɔfɔla a ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kan ka Mali fintigilakaw filɛ ne ka farapu min kɛ ne ka ɲɛsin mobili in yɛrɛ kɔnɔna ko farapu in ɲɛna kosɛbɛ ka da ka farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni mobili pick-up min yɛrɛ kɔni tun bɛ n'u tun bɛ ka bisiya la ko farapu in kɛra sababu ye ni ka pick-up in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko minan fɛn fɛn tun bɛ pick-up in yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni o tun ye banbaci walima o ka matériel logistique yɛrɛ kɔni ko farapu in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sebaya an ka Mali fintigilakaw bolo ko an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni tilalen ni farapu in yɛrɛ kɔni kɛla ni ka ɲɛsin ni pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni continuera halisa u ka baaraw yɛrɛ kɔni fɛ k'u taara mission d'observation dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ Juhan localité yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni Kidali yɛrɛ kɔni ville tɛ tɛmɛ kilomètre 30 yɛrɛ kɔni kan kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw taara mission d'observation dɔ yɛrɛ kɔni na nin yɔrɔ kofɔlen in na o tilalen farapu fɔlɔ in na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni tora u ka nin baara in yɛrɛ kɔni na ko k'u to baara in yɛrɛ kɔni na sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ma maa si munumunu na yɔrɔ in na wa ma baara foyi kɛtɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na baara min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ menacé ni ka ɲɛsin Kidali siba ma o yɛrɛ kɔni ma nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état-major général des armées yɛrɛ kɔni a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna nin opération in na a b'u fo u ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ kɔnɔna nin opération in senfɛ ka da kan k'u ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u filɛ ka sebaya sɔrɔ nin opération in yɛrɛ kɔnɔna état-major bɛ tila ka hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni banbaci walimaw ɲinini u nɔnɔ minɛli ale ni u bɔnɛni u ni na ko baara nin yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen an ka Mali fintigilakaw fɛ walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana ko u ka se ka sinsin kosɛbɛ o ko hukumu de la min ye état-major général des armées a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la an ka dɔ fara an ka jateminɛw kan kosɛbɛ ko wa halisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon u ka cɛsiri baaraw la sanga ani wagati ni ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɔra n'i ka communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'halisa min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ ka continuer u ka opération de reconnaissance yɛrɛ kɔni fɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka jamana in yɛrɛ kɔni lakana ka banbaci walimaw fɛnɛ si latunu ko hukumu yɛrɛ de kɔni na araba tɛmɛnen juin kalo tile 24 san 2026 komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu ye farapu kilennen kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walejɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma an ka jamana région caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ma se nin localité yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gao région de kɔnɔna na komi ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la nin yɔrɔ in na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna u taara bɔ pick-up dɔ yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko pick-up in yɛrɛ kɔni tun ye banbaci walimaw de ta ye ko wa sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka jamana lakɔlɔsili baaraw fɛnɛ kɔnɔna na u taara bɔ barigonba dɔw kan minnu yɛrɛ kɔni kun falen kun don tajimafɛn yɛrɛ de kɔnɔna ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kalama u kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walimaw ka pick-up ye ale ni tajimafɛn barigonba nin yɛrɛ kɔni ma ko farapu in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka da kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye pick-up kofɔlen in ye ale ni a kɔnɔfɛnw kan u bɛɛ lajɛlen cɛ ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye tajimafɛn barigon yɛrɛ kɔni ale bɛɛ lajɛlen fɛnɛ mɛnɛ la ko ni opération kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ senfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni fɛnɛ y'a ye k'a fɔ ko mobili dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ jɔlen yɛrɛ kɔni don pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ko an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka farapu in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don o bolimafɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ na min yɛrɛ kɔni kun jɔlen don mobili fɔlɔ in yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ Banaba localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kulukoro région kɔnɔna na ko min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci walima o dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan Banaba localité yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni kɛlen min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima nin dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma farapu in yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka da kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci walima a caman bɔlen a ni na wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ banbaci walima nin dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ko tiɲɛ don la a bɛɛ lajɛlen na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna
na min ye état major général des armées a bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni banbaci walima u ɲini u nana minɛli ale ni u bɔnɛni u ni na ko baara yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa malidenw n'u bolola fɛ olu ka lakana ka se ka sabati wa min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana u ka se ka segin Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni jamana in yɛrɛ kɔni k'o lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko min yɛrɛ de kɔnɔ ko don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni Kucala région lakana tigilamɔgɔw ye k'olu kɔni dimi juguba yɛrɛ de kɔni don criminalité kɛbaa maaw yɛrɛ kɔni na ni réseau dɔ yɛrɛ kɔni cilen réseau min yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko réseau man yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ni binkani wale yɛrɛ de kɔni kelen ni maramafɛnw ye ko b'a yirala k'a fɔ ni réseau man yɛrɛ kɔni k'u sen donna binkani wale dɔ yɛrɛ kɔni na binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Singe ni ka taa Dereso localité yɛrɛ kɔni na Kucala lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra juin kalo tile 20 ale ni juin kalo tile 21 de san 2026 ko opération yɛrɛ kɔni kɛra Kucala commissariat de police maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sabu ni min yɛrɛ kɔni Kucala commissariat de police cɛ de olu sera ka u bolo da maa 2 kan ni bisiya bɛ kɛ maa 2 ni yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko ka baara bɛnnen don suɲɛni yɛrɛ de kɔni ma ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye police ni u sera ka u bolo da fɛn kuntanw ale ni fɛn caman yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni doni interdilen don ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kucala commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu y'u bolo da maa fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ka ni o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Baburu tɔgɔ yɛrɛ de kɔni ye k'a yirala k'a fɔ k'ale kɔni si bɛ san 29 yɛrɛ de kɔni na wa sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni réseau kofɔlen yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ko Kucala commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni y'u bolo da ale ka juin kalo tile 20 tɛmɛnen de san 2026 ko Baburu yɛrɛ kɔni minɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ o dugusajɛ ni o bɛnna juin kalo tile 21 ma san 2026 min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Baburu complice ye ko bolodara o k'a yirala k'a fɔ ko complice yɛrɛ kɔni si bɛ san 18 de la ko bolodalen ni maa 2 ni yɛrɛ kɔni ka wagati min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Kucala commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu ye maa 2 ni yɛrɛ kɔni minɛ ne ka taa n'u ye commissariat yɛrɛ kɔni na wagati tɛmɛnenw na u kun ye binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin maa minnu ma ni k'olu bololafɛnw yɛrɛ kɔni suɲɛ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni o maa fɛnɛ wele ka na o maa yɛrɛ kɔni nalen o ni suɲɛnikɛla 2 ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye wa maa min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa 2 ni yɛrɛ de kɔni ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin olu ma wa maa 2 ni yɛrɛ kɔni kun ye maa minnu yɛrɛ kɔni suɲɛ olu kɔni ka bololafɛn minnu yɛrɛ kɔni suɲɛna commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka o yiru la o y'a yira k'a fɔ ko ni fɛn ni yɛrɛ de kɔni ye olu ta ye ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Kucala commissariat de police ma olu taara wolomali yɛrɛ kɔni kɛ maa 2 ni yɛrɛ kɔni ka so wolomali min yɛrɛ kɔni kɛra maa 2 ni yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ o kɛra sababu ye ni k'u bolo da fɛn caman yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen ye minnu b'a yira k'a fɔ ko maa 2 ni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don suɲɛni de ma bolodara fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn hali biliki 20 n'a yiralen don k'a fɔ ko ni fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kun nana feere maa 2 nin fɛ sefa wari miliyɔn 1 ani 280 moto 2 hali ni telefɔni caman yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Kucala commissariat de police ma olu sera ka u bolo da ni fɛnba nin ka maa 2 ni yɛrɛ kɔni ka so wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni k'a kɛ daliluba ye min y'a yira k'a fɔ ko maa 2 nin ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don suɲɛni de ma k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 2 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa donna nataw yɛrɛ kɔni na u ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin u ka wale yɛrɛ kɔni ma wa min yɛrɛ kɔni maa 2 nin u ni ɲakili min yɛrɛ kɔni ka kiiritigilamaw ka se ka u da u ka donna nataw la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Kucala commissariat de police ma olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛna ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta halisa u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa 2 nin na u ka wale jugu in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice nin yɛrɛ kɔni kan ale ni maa yɛrɛ kɔni tun bɛ maa nin yɛrɛ kɔni bolo n'u y'u ka suɲɛni baaraw kɛ u b'a di min yɛrɛ kɔni ma u k'a fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u bolo da o maa nin yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka réseau in yɛrɛ kɔni ci ka bɔ yen opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Kucala commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale kɔni ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma a b'u fo ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni sen fɛ min yɛrɛ kɔni ye Kucala commissariat de police ma olu bɛ hakilinaji kɛ Kucala sigibaa ma k'a yira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili ko ye jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kun kan ko ye ko yɛrɛ de kɔni bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaw ɲɔgɔn cɛla la ko n'an bisigara ni maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛta ye an ka police nationale maaw ka numéro vert yɛrɛ kɔni wele ni o ye 1 fu 1 yɛrɛ kɔni kan ka o numéro yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka o maa kofɔlen ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni signaler lakana tigilamaw ye ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakana ni baaraw la sanga ani wagati
mi OCC ni office central de stupéfiant ni le cakede aka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲanamafɛn donni kɛlɛli ma n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔnɔ OCC ma o ye sanga ani wagati cɛsirilen bɛ opération na jamana in kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔnɔ ɲanamafɛn o kana don aka Mali jamana kɔnɔna na togoya la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko juin kalo tile 19 ale ni juin kalo tile 20 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye Kayi région OCC ma yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire Abdul Aziz Dambele yɛrɛ de kɔni bolo ko nin don nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ba saba yɛrɛ de kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération ba saba min bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba de OCC ma yɛrɛ kɔni bolo ko ni opération ba saba min yɛrɛ kɔni kɛra ni tile 2 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko opération nin yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dalen maa 7 kan ale ni bolo yɛrɛ kɔni dara produit caman ka produit minnu yɛrɛ kɔni interdit don an ka Mali jamana kɔnɔ na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra jumajan tɛmɛnen de juin kalo tile 19 san 2026 Jala quartier yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw olu bolo da maa 2 yɛrɛ kɔni kan u b'u bolo da maa 2 nin kan wagati min na o y'a sɔrɔ tramadol 250 mg o kɔni plaquette 17 kun b'u bolo couche ni o kɔni ɲanamafɛn hale 500 g bulu kelen couche sachet 9 couche o vraglama yɛrɛ kɔni o gramme 21 balansi kurama u b'u ka fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni siri minɛn minnu yɛrɛ kɔni na téléphone kelen hale ni 5000 ko min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw ye u b'u bolo da ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni kan wagati min na ni fɛn juguba nin yɛrɛ de kɔni kun bɛ u bolo ko ni opération yɛrɛ kɔni dugusajɛ yɛrɛ kɔni ko liberté quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni o yɛrɛ kofɔlen fɛnɛ bɛ Kayi région de kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni OCC ma yɛrɛ kɔni u taara opération dɔ kɛ opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dalen maa 3 yɛrɛ kɔni kan ko bolo dalen maa 3 nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan kɔfɛ min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw olu ye saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye tramadol plaquette 15 n'a yirala k'a fɔ ko bɛ bɛn comprimé 158 de ma téléphone 3 hale ni 13 ko min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni k'u sera ka u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ni maa 3 nin ka minɛli kɔnɔna na ko ni don kelen yɛrɛ kɔnɔna ni o kun ye juin kalo tile 20 san 2026 tuguni ko min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni olu taara opération sabanan yɛrɛ kɔni kɛ Sajola commune kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dali ye maa 2 yɛrɛ kɔni kan ko bolo bɛ da ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni kan wagati min na min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw ye saisie ba dɔ kɛ maa 2 nin yɛrɛ kɔni bolo u ye saisie min kɛ maa 2 nin yɛrɛ kɔni bolo o de ye tramadol plaquette 16 ni o bɛ bɛn comprimé 169 de ma couche sachet 36 fura kuntan nin yɛrɛ kɔni bɛ mara yɔrɔ minnu na o minɛnw téléphone 4 hale ni 5000 ko min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw u y'u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ni maa 2 nin bolo OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni opération in senfɛ u y'u bolo da maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kan ni o bɛ bɛn bakurubaya la maa 7 yɛrɛ de kɔni ma ko maa 7 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila la kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa maa 7 ni ɲakili min ka don nataw la u ka se ka da o kan ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye OCC ma olu kɔni bɛ ka yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ ɲanamafɛn donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ɲanamafɛn donni walima a mini an ka Mali jamana kɔnɔna na k'olu cɛsirilen don o kɛlɛli la ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko ni fɛn kuntan nin donni a consommeli yɛrɛ kɔni ye menasiba yɛrɛ de kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 min an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Jalo ale kɔni ani an ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye 26 la yɛrɛ kɔni ye 20 don kofɔlen yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna la ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko diɲɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni bɛ ka fusaya kosɛbɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye pétrole ye ko caman yɛrɛ kɔni jiginna ka bɔ o la o y'a yira k'a fɔ ko ɲɛtaga min yɛrɛ kɔni bɛ ka don diɲɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔnɔna na ko o da bɔra kɛlɛ banni ko de la moyen ODA région kɔnɔna na ale ni détour dormise dayɛlɛli ko in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni o détour dormise yɛrɛ kɔni hale jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔnɔna na opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ diɲɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni lahalaya ka fusa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'a ta ko jɔrɔna ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu kan u y'a yira k'a fɔ ko kabini juin kalo tile 19 tɛmɛnen san 2026 ni camion citerne convoi yɛrɛ kɔni donna ka Mali jamana kɔnɔna na ko kabini o wagati fo ka taa se u ka ɲɔgɔn ye don yɛrɛ kɔni ma ko convoi wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma don jamana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu y'u ka commande yɛrɛ kɔni kɛ nka halisa olu ka livraison ma kɛ fɔlɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka siraba dɔw yɛrɛ kɔni tiɲɛnen don kosɛbɛ
ko sira ni yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni doni sumaya kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na. Ɲɔgɔnyekɛla ni yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔnye kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 15 ale ni juin kalo tile 21 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla la ko camion citerne 655 yɛrɛ de kɔni donna ni o bɛ bɛn tajimafɛn litiri miliyɔn 29 dɔɔni yɛrɛ de kɔni ma. Ko convoi laban min yɛrɛ kɔni nana jamana kɔnɔna na ni o kɔni nana juin kalo tile 19 san 2026 ko convoi yɛrɛ kɔni na camion citerne 264 o kun falen don essence yɛrɛ de kɔni na, camion citerne 337 o kun falen don gasoil la, camion citerne 47 o kun falen don fuel la, camion citerne 6 o yɛrɛ kɔni kun falen don gaz butane yɛrɛ de kɔni na. Ko ka sanga ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka fo tajimafɛn yɛrɛ kɔni doni bɛ ka na retard yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko in yɛrɛ kɔni na. Ɲɔgɔnyekɛla nin yɛrɛ kɔni ye solution camanw yɛrɛ kɔni fɔ. U y'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni bɛ taa tajimafɛn yɛrɛ kɔni ta yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na k'u bɛna dɔ fara tajimafɛn ta yɔrɔw yɛrɛ kɔni kan, k'u bɛna mission dɔ yɛrɛ kɔni labɛn k'o bila ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Ni o mission yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛna na service technique ale ni opérateur pétrolier bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni don a kɔnɔ walasa u ka se ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni livraison yɛrɛ kɔni kɛlen côté la ale ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ni livraison yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka kɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn ka fɛɛrɛw ɲini o kow la. Min yɛrɛ kɔni feere ni sanu ko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ye ɲɔgɔnyekɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ale bɛ hakili sigi kuma fɔ opérateur pétrolier ka yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli yɛrɛ kɔnɔ jamana ka tajimafɛn ko jateminɛli la sanga ani wagati ko Mali gouvernement yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ka décision sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta walasa tajimafɛn ka se ka sɔrɔ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.